Galondi segati eme tenya welela fala kachide me. Tenya welela galondi segati eme tenya welela fala kachide me. Tenya welela galondi segati eme tenya welela fala kachide me. Tenya welela namara shikolo mawe tenya welela fala kachide me. Tenya welela saraka jubu bomori tenya welela. Alhamdulillahi rabbil alamin amesetige ala foka tanuka barkada amekishi annema chamanyina fe ako kecide una son heremaka nore Muhammadul Mustafa e anaso moko sanmau anaga sahaba nyewa ani moko be ko lutukurula ni nyuma fuka tasela haradoma ya rabbi ala kaneni awi kafoli ani wale mandonke kanyeshi Sherifula TV laje baga bela jelema malikono ani malikoka kerengere nyala aw fere sigilino kana jeni wagatina amolo doni akafo bi wajulu kene ame sukuraba Anfa Mustafa Sanuko akera sababu nyuma ye ka misiri belebele dayele kadi sukuraba kauma bara nunu kera ka ben Desambru kalo ma san ba fila ani mukan duru bara nunu nundona ni maba wolele nga foli kan ay mi soro ka foli kauna ne ni aw anga je anga nyamadaw fe ne to ko Traoré Lamisa ne digi kadi ya chidi mamba na gone ga torba ka dara kanu ako ka jama fo ka jama fo ko sabe yande re ka jama fo alhamdulillah amba ala fo katla ka tira fo ale mi kala so wi kam be ke yo han yeni no so jambay saba ambo fo ko amba ala fo ko sabe o temenu ko ami anga tunaw nungu tunaw ajana amanga corona do soba mo yang mabe sukro bay wakibo amanga fama fo soba amanga mandi ken ni mandili alhamdulillah amba fo nga chamate dugutigi fe ni no soja bay an ma ko mi na sukro ba ni ngol soba albilisa ala kana ne ni no chama isukraba amin ala ka sukraba ko ke mumuni amin ala ka sukraba salamo be amin ni no chama be ala bolo madegei absega na isukraba ya asibai sukraba salamo o de lu ko chama na so anga kunat na chaya ande be baga dolo albilisa sukraba ko amba fo ko sabe katla ka fo sulamaya yere barka boya koso amba fo tina kuma tarabolo jenya ambe ka je ka dugat kai jama nyaamulu dina be se ka ko chama ke anga kayadna o ka dugado anga jamana tigi kundigi ka dugado jamana ka dugado fama wi ni ya yeki herana ala ka suba kono herebi sécurité bi abisa aka dugado ala kanani sécurité anga dugu kono ala ka to anga me anga nayi mo fana ba segera ala ka to anga su kono alhamdulillah anga fol loya ala ka bebe kelib amen abi foli kenga choba ka tora wali bi ko ala ka karamogo Mustafa Sanogo ala ka nana nyuma ye amin ala ka nyuma sige amin ali bi ala ka comportadi amin ali bi ala ka nyamogo nyamali ama amin ali bi ala ka ankando nyogona amin ala ka bendo ani nyogoncha amin anga sécurité ko amolo bela genefo nabaga onna na chogobi o tapto ala kana to kuju ka uso amin am bela genu fefe ka amma be anga sobro dukolo kana ali bi onna to fe mi mo so ka to fu kana uso amin ala kam bela genu nyuma bo amin pambo fu pame e kon metro bela genu fu dugutigu fu anga dukolo tigu bela genu fu dugudem bela genu ani muso ni chawni demsenu pambo bela genu fu ali bi mi keran ye no son japalo ay no son jala malo mi na mi foto mais ali bi
Ambrobe Mustafa Sanogo bolo Ambrobe Abdul Wahab bolo Ambe Abdul Wahab ko ma fu ko sobe ka fu ka fatiya fu ka batiya fu ka kunfata diama ani Mustafa ka us kando nyona ka no bele jenu kando nyona ambe kelima ko sobe kanga jamana nyasuma anka dugu ala ka nyasuma diya ere ala ka diya ere nyasuma libi ambe foli kanga autorité bele jenu président ala président alibi ala ka me on na ko sobe alibi ala ka ɲɔgɔn jugu bolo ala ka an kan don ɲɔgɔn na kosɛbɛ hali bi ala k'a to an ka sokɔrɔba a fan ka lɔn ko sokɔrɔba yɛrɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ an bɛ burukina kɔnɔ hali bi ala ka na ni ɲɔgɔn caman ye an bɛ madrasa fɛ an bɛ ekɔli karamɔgɔ fɛ an bɛ bɔn an ka ji fɛ ani bon biro nu caman bɛ an b'o bɛɛ caman fɛ parce que an ba fɛ biro an ɲinɛna fɛn fɛn kɔ an b'o bɛɛ lajɛlen fɛ an b'o dugawu dari Mustafa Sanogo fɛ ayiwa a ka an kanu o ye a k'o dugawu k'an ye vraiment nin y'aw ka foli de ye. Jama fɛ o fɛn nana an b'o bɛɛ fo la ni nana an ka dugu kɔnɔ an ka limami tɔgɔra a diyara an ye fo ka taa dama tɛmɛ an fɛ o fɛ an tun bɛ an yɛrɛ tun ka tuubi a kɛra sababu ye an tuubira an ka ca yɛrɛ an tun bɛ yen an tun b'a la nafa ko lo an bɛ tɛmɛna o kɛrɛfɛ o baara an yɛrɛ k'o filɛra an tɛ bɛnra o la mais depuis misiri nana lɔ an sigira ka pense k'a ye nin n'an ma bɛɛ ye fɛn o fɛn nana o natɔ fɛn min ma o sɔrɔ o taatɔ ale ka na o sɔrɔ ale bi Sokɔrɔba jinɛw Sokɔrɔba dugutigiw bɛɛ bɛ dugawu kɛ o ye ala ka don n'o ɲuman ye misi in lɔri kɔni kɛra sababu ye an tuubira n'o tɛ an kɔni tun ma tuubi dɛ an tun b'a la ko b'a lo an ka foli b'a ye ani cani an b'a mɔgɔ ɲuman fo hali bi ala k'an bɛn kelen na ala k'an ta jamana ɲasuma ala k'an ta ɲɛmɔgɔ k'a ɲɛfɛ ala ka ɲɛ k'a di bɛɛ ma hali bi ala ka k'a segiw foni ala k'an to ɲɔgɔn ye nin bonyana an ma fɔ ka taa dama جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام آمين باب بلغني فوني سلامة كفوري السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورا أنشر هررا يا ربي على ما أنت لنا هررا آمين نانت لنا هررا يا ربي مؤمن يا أما بيا أما على تعالى وما سرنا توينا على كسيرون ما يدي آمين ورا تكما متى ka foli fɔlɔ a bɛ ɲɛsin Sheikh Mustafa Sanogo ma a n'a ka denbaya a n'a nɔfɛtigiba bɛɛ lajɛlen ko ala ka Mustafa mɛn anw ɲɛfɛ ala ka kɔrɔta di a ma ala ka daraja di a ma ala ka si ni kɛnɛya di a ma an ɲɛfɛ o tɛmɛnen kɔ an b'an ka sécurité fo ka maire n'a a nɔfɛmɔgɔw fo ka dugutigi n'a nɔfɛmɔgɔw fo ka ne ni kɔmɔgɔw fana fo ko bɛɛ lajɛlen ni ci u yɛrɛ ci la sabula nin kɛra kunkɔrɔta ye Sokuraba ma ka kɛ bɛn ye Sokuraba ma sabu nin ye jama ye i b'a dɔn ko ni bɛn tɛ a tɛ se ka kɛ o la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Mustafa bɔra cogo min Bamakɔ ka na se Sikaso ka na sanfɛ Sokuraba Burkina Faso ala ka kɔlɔsi ten fo ka taa don Sikaso fo ka taa bila a ka denbaya cɛ ma Bamakɔ ala k'o kɛ a ka alaya kosɔn k'o kɛ a ka fanatigiya kosɔn k'o kɛ a ka bonya kosɔn wa k'o kɛ a ka kira sanuma nin fana kosɔn k'o k'a ka kira belebele nin fana kosɔn o tɛmɛnen kɔ n bɛ min ɲini Mustafa fɛ hali bere misiri jɔra a diyara n ye a bonyara n ma mɛ n b'a daari kolo fila bɛɛ kɔ a ye a ka se ka n dɛmɛ madrasa la sabu ne tɛ taga ni kalanbaya tɛ yen n'a sera ka o fana n dɛmɛ o fana na a bɛ diya n ye kosɛbɛ komi a k'an dɛmɛ jiko la min ye foraje ye n'a sera ka o dɔ fana kɛ a ka di n ye kosɛbɛ walama a ka an dɛmɛ dɔgɔtɔrɔso la n'o fana sera kɛ ni o fana sera ka kɛ a bɛ diya n ye komi a k'an dɛmɛ pour que musow bɛ se ka boloma yɛlɛma yɛlɛma kɛ cogo min na n'a sera k'o fana dɔ kɛ an ye a ka diya n ye an ta ye diya de ye n'o ka foyi tɛ an fɛ bilen o la an b'a ɲini ala fɛ a nana cogo min na hɛrɛ la ala k'a segin ten hɛrɛ fana na fɛn o fɛn de y'a segin ta ka bɔ ka se yan o ɲuman nana cogo min na ala ka se n'o bɛɛ lajɛlen ma ye ten
an kɛn kɔ ka tanga ɲini Alahu Taala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma, sitana min ni Ala y'a gɛn ka yɔrɔma janya ka bɔ a ka hinɛ na. An b'an sinji ni Ala tɔgɔ barikama ye. Masa min ale le duniya nɛɛma labɔn tigi ye. Ale masa kelen le lahara hinɛ kɛrɛnti ye. Kɔfɛ an bɛ sɔli an ka kiraba kan, nɛɛma ani kisi Ala k'o jidi kiraba nin kan, a n'a somɔgɔw a n'a ka sahabaw ani silamɛ bɛɛ bɛ kɛra ni kiraba nin ka suna labatoli ka kiraba ka suna labato fo ka se sara dɔ ma. Ayiwa nin tɛmɛnen kɔfɛ nin ye a balimancɛ ye ka bɔ Orodara. An ye ora alhamdulilayi an kɛra lasigidenw ye ka bɔ Orodara. An ma ɲina an ka fa kɔ n'o ye an ka imamba ye Ala ka hinɛ la Ala ka dayɔrɔ suma n'o ye Alhaji Muhamadu Baro kuma an wele ale ka denw ye. Min fana tugura ora n'o ye Alhaji Seko Sangare ale fana fatura. Ora min bɛ ora sisan n'o le ye Abdulaziz Muhamadu Baro o kuma ale le ye ne bila ka na ale kɛn ka na nka a fari ma labɛn o lo a ye n bila ka na a nɔ la ko n ka na a ka foli lase orakaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔra. Orako an bɛ foli kɛrɛn ka lase an ka Docteur Alhaji Mustafa Sanogo ko ka foli di a ma. Orakaw ka foli lo ko k'a fo k'a walimalɔ ko ma ɲinɛ a kɔ. A ye nɛɛma mun kɛ ka hɛrɛ min kɛ o ye walahi ko a sara bɛ Alahu Taala bolo. Rabi Ala k'a n'a sara k'a jɛnɛ ye. O fana ye dugawu ban sama ma ko ka dugawu kɛ Alhaji Mustafa Sanogo ye kosɛbɛ. Ora ko si ani kɛnɛya ni lafiya ni labanko ɲuman Ala ka di an n'a ma. Ala k'a mɛn kɔrɔ. A ka laɲini fɛn fɛn yala bi Ala ka nɔgɔya. O kɔfɛ an bɛ foli fana di Sokaraba dugu ma. A dugutigiw dugukolotigiw an ka alimamiba. O kuma ale ni kamelew ani an ka musokɔrɔbaw an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma. Ora fɛn fɛn nana kɛnɛ nin kan yala bi Ala k'a n'a kɛ baraji ye. An ko sigi Ala kɛ wulatanjɛ ye. An mana bɔ yan ka taa an bolo don fara Ala ka ɲaga di an bɛɛ lajɛlen ma. Ora an bɛ foli kɔsegin ka di an ka Alhaji Seko Mustafa Sanogo k'a danse k'a ni ce. An ma ɲinɛ kɔ waati bɛɛ an b'a fo hali bi Ala ka n'an kɛ fitiriwalebaga ye. Ala ka an sababu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Biya cɛkɔrɔba n'o de ye an karamɔgɔ Alhaji Mustafa Sanogo a ka cidenya la yan an ka ca an kɔrɔkɛba n'o ye Abdulaziz ye a n'a jɛɲɔgɔn ka fara Sulemani Kulubali kan an b'a faamuya ka fara an tɔw bɛɛ lajɛlen kan ka fara hɛrɛma kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen kan olu tɔgɔ la o y'a laɲini ko an ka foli kɛ o la projet min ni an b'a présenté jɛkuluba don i bɛ plaquew jateminɛ misiriw la International Call Organisation o sɛbɛn bɛ plaque minnu na a ye Pio projet an b'o de présenté projet min don dogodogoni dogo projet tɛ projet min don a lakodɔn bɛ nationalement sabula an n'an ka ɲɛmɔgɔw an gɛrɛla o la k'a laɲini ko a man d'an ye baara o baara n'an b'a kɛ nin fasoba in kɔnɔ nin jamana ɲumanba in kɔnɔ a man d'an ye a ka kɛ dogodogo la donc sira bɛ tɛmɛ cogo o cogo baara min n'an bɛ fɛ k'a kɛ ka kɔlɔn sama ka na an ka sigidaw la n'o de ye ji ye ka foraziw ɲini ani ka kalansow ɲini ka dɔgɔtɔrɔsow ɲini an b'a faamuya ka misiriw ɲini ka di silamɛw ma ani ka taa se a makoɲɛfɛn tɔw ma jɛkulu in sigira o de kama o la k'a fɔ ka tamaki bɔ bɛɛ lajɛlen na jɛkulu min don dogodogoni dogo tɛ o la an bɛ an ka autoritéw fana fo kɛrɛnkɛrɛnya ma ka taa dugu ma fo sanfɛ an b'a ɲini Ala fɛ an bɛ jamana min kɔnɔ Burkina don Ala k'a basigi Ala ka hakili sigi gouvernement ma al-ayamu ta'tazzu bi waqa'iha ye dɔnba ye Sokoroba yan ye dɔnba ye sabula tuma min karamɔgɔ y'an wele ko a bɛ fɛ misiri dayɛlɛ ka kɛ an kun jɔyɔrɔ la an jɔyɔrɔ la sɛbɛ yɛrɛ la sabula an bɛ waati min na waati ma nɔgɔ nka cɛw musow bɛɛ y'u ka bonya t'o la k'u ka karama t'o la ko an bɛ na yan Ala kama ciba kama sabula mɔgɔ tɛ na yan dɔrɔmɛ ɲini mɔgɔ tɛ na sanu ɲini yan nka fɛn min ni a bɛ sɔrɔ yan o de ye Ala ye an nana Ala min kama an b'a ɲini Ala fɛ Ala yɛrɛ bonya kama hami ni degun min bɛ an na Ala ka wuli an karamɔgɔ yɛrɛ Alhaji Al-Mustafa Sanogo an bɛ foli d'a ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
ani délégation ye ka bɔ Kangala ka na. Tiɲɛ. Voilà an ye préfet ka ci la ten. Kosɛbɛ. Voilà ne yɛrɛ tɔgɔ ko Sanon Ouattara. Tiɲɛ. Voilà ne bɛ SG mairie la. Awɔ. Donc an ka foli bɛ kan ka taa Sokuraba dugutigi ma. Tiɲɛ. Ale ni Sokuraba dugusɛn bɛɛ ale ni Sokuraba ka population bɛɛ. Kosɛbɛ. An bɛna foli di sécurité ma. Tiɲɛ. An sigi n'o ye an bi c'est pas sécurité olu bɛ yen. O tiɲɛ. Donc an ka foli b'o ye. Fonctionnaire min bɛɛ bi yan yɔrɔ la an ka foli bɛɛ b'o ye. Min bɛ y'o sen kɔrɔta ka se yan yɔrɔ la an ka foli b'o ye. An ka foli bɛna taa délégation min bɔra Mali la ka na an ka foli b'o ye. Tiɲɛ. Surtout Mustafa Sanogo an ka cɛkɔrɔba. Vraiment an ka foli b'a ye. Tiɲɛ. Ka se ka misiri yɛrɛ lɔ. Ka se ka déplacer comme a fɔra cogoya min na ka déplacer ka na. O tiɲɛ. Sira jan don. An tɛ se k'a fɔ. Kosɛbɛ. An ka foli b'a ye vraiment. Tiɲɛ. Comme Sokuraba limami y'a fɔ cogoya min na a kɔni misiri nin nana o ka doléance ninnu fana an b'a da fɛ a ka fanga sɔrɔ ka se k'a tɔ laban. Tiɲɛ. Donc au nom du préfet an b'a fɔ a bɛɛ ma a ni ce. Rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An shira hera ala k'an kile hera la. Amin. Sokurabakaw. Naam. Nin ko ni ne siɲɛ fɔlɔ ye ka se yan. Naam. Ni ne siɲɛ fɔlɔ ye ka se yan. Naam. Nka. Naam. Ala tɛ ko kɛ kunda. Naam. Foyi tɛ yen. Naam. Ko a kɛra ten. A bɛ ten. Ko dɔ de bɛ kɛ. O bɛ kɛ sababu ye ko dɔ bɛ kɛ. A bɛ ten. Sokurabakaw. Naam. A ka da la ou bien a kana da la. Naam. Ne kɔni dan b'a la ala ka jɔn ɲuman dɔw tun bɛ yan. Naam. Ala ka jɔn ɲuman dɔw tun bɛ dugu in na. Naam. O dɔgɔyara o. Naam. O cɛyara o. Naam. O kɔni tun bɛ yan. Naam. O ye ɲuman min kɛ ala ye. Naam. A n'o ye kɔnɔjɛya min kɛ ala ye. Naam. Ala tɛ sɔn dugu ka to ten. A bɛ ten. N'o tɛ misiri miliyɔn fɛn de ka da aw ma. Naam. Ne bɛ bɔ Mali la. Naam. Ne bɛ bɔ Sikaso. Naam. Misiri min filɛ nin ye. Naam. Sikaso misiri bɛɛ ma ɲi ne ni dɛ. A bɛ ten. Sikaso misiri bɛɛ ma ɲi ne ni dɛ. A bɛ ten. Nka hali n'an ko an bɛ nin ta ka da Sikaso ma bi. Naam. A bɛ kɛ nisɔndiyaba ye o bolo. A bɛ kɛ. Nka ala de ko k'ale tɛ sɔn. A bɛ ten. Ale ka laɲini ye yɔrɔ min ye. K'o de ye Sokuraba ye k'a ye nalo Sokuraba de ye. A kɛra ten. Alahu akibar. Alahu akibar. An bɛ hakili to nin yɔrɔ de la. A bɛ ten. Wa ne bɛ fɔ Bamakɔ de. Naam. Ka bɔ Bamakɔ ka na se Sokuraba yan. Gasoil min bɛ tiɲɛ la. Ka ca. A ka ca dɛ. Ka ca. Nka n'a y'a sɔrɔ an tun y'a jɔ Bamakɔ quartier dɔ la yen a tun bɛ diya o ye fo ka tɛmɛ wa o lafiya tun bɛ bonya ne yɛrɛ ma mais ala ko non ko fo a ye na kɛ yan de. A kɛra. Ni ne kɔni ka jate fɔlɔ min ne y'o ye an natɔra. Naam. Hali n'a sɔrɔ aw ɲɛ t'o la parce que mɔgɔ tɛ yɛrɛ dɔn. A bɛ ten. Mɔgɔ tɛ yɛrɛ dɔn. A bɛ ten. Wa mɔgɔ tɛ yɛrɛ ye fana. A bɛ ten. Wa ne yɛrɛ tɛ fɛ a k'a yɛrɛ ye fana. A bɛ ten. Anw kɔlɔsigira o de b'aw ye. Ne kɔni min kɔlɔsi ne tɔ ne kɔni y'a dɔn k'a fɔ Sokuraba tɛ dugu gansan tɛ. A bɛ ten. Ne dugu gansan don fɛn min ye nin ye ta nin tɛ n'a yɔrɔ sɔrɔ a tun bɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ min ni yan tɛ kelen ye. A bɛ kɛ. O la aw ka bɛn a n'a ka kelenya a n'a ka ɲɔgɔn minɛ a n'a ka koto ɲɔgɔn tɔɔrɔ a n'a ka ɲɔgɔn kanu ani aw ka ala kanu ni alakira kanu o de nana ni bi a ye dɔ fara a kan. San nɔgɔ. Enceni baraji. An tɛ kuma nin jɛ yan ko nin faamuyara ka ban. An bɛ an ka jamana autorités fo. Olu de sababu ala tɛmɛnen kɔfɛ an filɛ kɛnɛ nin kan yan. A kɛra. An bɛ an ka administration mɔgɔw fo n'olu kuma sɔn ka papier di an ma a kun tɛ kɛ koyi. A tɛ kɛ a tɛ kɛ walayi a tɛ kɛ. O de y'a to lahara i bɛ taa bɔ baraji dɔ i b'a ye ko nin baraji bɔra min de. E dora silamɛw ni min cɛ ka na ni yɔrɔ ɲuman ni faamaw na papier kun tɛ a kun tɛ kɛ yan. A kun tɛ kɛ dɛ. Wa e jɔn m'o yɔrɔ ma dɛ ala fana b'o baraji de sɛbɛn faama ninnu. A bɛ kɛ. Ala ka jamana kolo suma aw bolo. Amin.
ala ka jamanadenw mara nɔgɔya aw ma ala ka aw tamiriya n'o tamiriya ala ka kɛ kelen ye Burkina Faso jamana ala ka sabati AES jamana saba ala ka a jamanaw ala k'o sabati ala ka an bɔ bolola ala ka an ka fɔtaw kɛ kelen ye ala ka an ka yitaw kɛ kelen ye jamana ala ka yiriwa ala ka barika don la a ye kuma minnu fana fɔ ne k'a bɛɛ mɛn ala ka se n'a kun bɛ ne yɛrɛ de bolo wallahi watarakɛ a ye fɛn fili n'a kun bɛ ni Musa Sanogo de bolo an kun bɛ baara daminɛ sini a bɛ kɛ an ma tigɛ yɛrɛ fiyewu nka ne bɛ taa ɲini mɔgɔ dɔw de fɛ wa ne bɛ kuma ka dan o yɔrɔ la n kɔni y'a mɛn wa a kan ka se lase cogo ɲuman min fana na ala k'o nɔgɔya ne fana ma ni fana bɛ taa lase o lase cogo ɲuman fana na ala k'o kɛ an b'an ka fama bonda fɛn fɛn bɛ yan an b'a bɛɛ fo alimami fɛn fɛn bɛ yan kɛnɛ kan an b'a bɛɛ fo mɔgɔ o mɔgɔ nana jinɛ kanu kɔnɔ bi kɛnɛ kan an b'a bɛɛ lajɛlen fo cɛ fara muso fara denmisɛn mɔrɔga kan ani cɛ ani baraji ala kana to nin ka kɛnɛ ka baara laban yan k'a ye an t'a fɔ fɛn ka fisa ni misiri ye dɛ mɛ k'a ye n bɛ nana ni fɛn wɛrɛ ye tuguni min ni misiriko tɛ kelen ye o se bɛ ala ye ala bɛ sɔn o fana kɛ ala k'an bɛn sababa ma denmisɛn minnu filɛ nin ye n'o tubira bi ni ala subhanahu wa ta'ala ala ma barada nɔgɔya o fɔlɔ ala ka barada di o bɛɛ lajɛlen ma minnu barada b'o bolo ala ka silamɛya ni sababu kɛ sababu k'o garisɛgɛw foni sababu ɲuman bɛ a bolo ala m'a dira an ma nas'alullaha lakum an yataqabbala allahu minkum هدايتكم إلى الدين الإسلامي وأن يجعلكم ناصرين للإسلام والمسلمين وأن يديم عليكم هدايتكم هذه إلى أن تتلقوا الله سبحانه وتعالى وما هو على الله بذلك بعزيز هذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen misiri in dayɛlɛna n'a banderole tigɛli ye ka bɔ a la an ye min sɔrɔ o la ne ni aw an ka jɛ an k'o layɛ ɲɔgɔn fɛ. التكبير ثم التكبير التكبير ثم التكبير بسم الله أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول الله حي على اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان ولك الحمد
أن جعلتنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا يوم القيامة محمدا صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله. أما بعد فيا عباد الله، فإن هناك رابطة بين الناس وهي أعظم رابطة على وجه الأرض، وهي التي تبقى إذا ذهبت بقية الروابط والصلات، سواء كان ذلك في الدنيا أم في الآخرة. يا ترى ما هذه الرابطة؟ لا شك إنها رابطة الأخوة في الله، وهي إن كانت تبدأ في الدنيا فإنها تستمر في الآخرة بخلاف غيرها من الروابط، كما قال تعالى: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. والأخوة في الله يا عباد الله هي من أوثق عروى الإيمان، وقد أثبت الله رابطة الأخوة بين المسلمين فقال: إنما المؤمنون إخوة، فهي رابطة عقدت بعقد الله لها. ويسمو الله تعالى حال المؤمنين الصادقين بقوله: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. ومعنى أولياء بعض أي يحبونهم ويناصرونهم. أيها الإخوة، ما أجمله من شعور أن نشعر بأن كل موحد على وجه الأرض هو أخ لنا، له حقوق الإسلام. وقد شبه الرسول صلى الله عليه وسلم الأخوة الإيمانية بالجسد الواحد، فقال صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في تواددهم وتراهمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. فرابطة الأخوة في الله هي فوق كل الأخوات الأخرى، فوق أخوة النسب والقبيلة والوطن وغيرها. أيها المؤمنون، لقد دلت الأدلة الشرعية على عظيم فضل الأخوة في الله، فمن ذلك أن الأخوة في الله هي طريق لمحبة الله تعالى، فتحصيل محبة الله تعالى غاية قلوب الموحدين. وقد بينت النصوص الشرعية من الكتاب والسنة أن محبة الله تعالى تتحصل بأمور من أهمها المحبة الإيمانية بمحبة المؤمنين وحسن عشرتهم ومواساتهم وموالاتهم والتزاور بينهم. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تبارك وتعالى: وجبت محبتي للمتحابين في والمتجالسين في والمتزاورين في والمتباذلين في. ومن فضائل الأخوة في الله أن المتآخين في الله في ذل الله تعالى، ويكفي المتحابين والمتآخين في الله شرفا وفضلا أن يكونوا تحت عرش الله يوم يخاف الناس وتكون الشمس منهم مقدار ميل. روى أبو هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يقول يوم القيامة: أين المتحابون في جلالي؟ اليوم أظلهم في ظل يوم لا ظل إلا ظلي. وعن أبي هريرة رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: 7 يظلهم الله في ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. وذكر منهم رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وافترقا عليه. عباد الله، إن الأخوة الإيمانية واجب ديني وفريدة شرعية، وليست مجرد موقف نفسي أو تنذير الفلسفي،
بل هي مجموعة من الأعمال تظهر إلى حيز الوجود، تعتبر عن حقيقة هذه الأخوة وما فيها من محبة وموالاة في الله، وذلك من صميم إيمان المسلم. قال صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم. والأخوة في الله هي روح الإيمان الحي التي يكنها المسلم لإخوانه، حتى إنه لا يحيا بهم ويحيا لهم، حتى كأنه روح واحدة حل في أجسام متعددة. ولذلك لا نعجب إذا رأينا أو سمعنا ما تفعله الأخوة في الله فيما بين المتآخين المتهابين في الله. أيها المسلمون، أبشروا برضوان الله ومحبته وتوفيقه لما يسره سبحانه وتعالى على يد الأخوين المتبرعين ببناء هذا المسجد وتسميته بمسجد على نفقة الدكتور سامر خلقي وأسرته والدكتور أكرم خلقي وأسرته، فاللهم تقبل لهما. آمين. اللهم تقبل لهما ولأسرتهما. آمين. اللهم تقبل لهما ولأسرتيهما هذا المسجد واجعله صدقة جارية لهم، وابني لهم بيتا في الفردوس الأعلى من الجنة يا رحمن يا رحيم. اللهم أحسن عاقبتهم في الأمور كلها. اللهم أثقل بهذا المسجد موازين حسناتهم. اللهم اغفر لهم ورحمهم وتجاوز عنهم ويسر أمورهم. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات مغفرة وتوبة. اللهم بارك لهم في ذرياتهم وارزقهم حسن الخاتمة يا أرحم الراحمين. اللهم بارك في جهودهم. آمين. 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 وبارك في أموالهم. آمين. وارزقهم من حيث لا يحتسبون. آمين. اللهم وقهم من خزي الدنيا ومن عذاب الآخرة. آمين. واجعلهم قرة عين لوالديهم. آمين. اللهم اهدهم إلى الصراط المستقيم. آمين. واجعلهم عبادك الصالحين. آمين. المخلصين. واجعلهم مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. اللهم متعهم بالصحة والعافية. اللهم متعهم بالصحة والعافية. اللهم استر عوراتهم وآمن روعاتهم. اللهم فرج همومهم واكشف غمومهم. اللهم ارحم موتاهم وموتى المسلمين واشف مرضاهم ومرضى المسلمين يا أرحم الراحمين. واغفر لوالدينا ووالديهم يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلهم إخوة في الفردوس الأعلى كما جعلتهم إخوة في الدنيا. هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، هذا وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة الأكرمين وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والطمأنينة والسلامة. اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك
وتحول عافيتك وفجاعة نقمتك وجميع سخطك وجميع سخطك. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض عنا ديوننا واشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا ونفس كروبنا وعافي مبتلانا. اللهم ارزقنا طيب المقام وحسن الختام. أيها المسلمون، وما كان هذا البناء ليتم لولا توفيق الله وتسهيله ثم وقوفه ومساندة عدد من المخلصين الذين نذروا أنفسهم لخدمة بيوت الله تعالى والعمل الخيري والتطوعي. ففي مقدمتهم من يستحق الدعاء والذكر سعادة الدكتور عبد الله محمد صادق. فجزاكم الله خيرا وبارك فيكم وحفظ لكم أسرتكم وحفظكم في سفركم وإقامتكم ومتعكم بالصحة والعافية وغفر لكم ذنوبكم ورزقكم من الفردوس الأعلى وجعلكم زخرا للإسلام والمسلمين ووفقكم لما يحبه سبحانه ويرضاه في خدمة الإسلام والمسلمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم بارك الله فيكم. الله أكبر. O kɔfɛ misiri fɔlɔ welela ani ka seli fɔlɔ kɛ a kɔnɔ. An ye min sɔrɔ o la ne ni aw an ka jɛ an k'o layɛ ɲɔgɔn fɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى
يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر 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 الله أكبر. ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. O kɔfɛ an karamɔgɔ Mustafa Sanogo a ye bilasiraliba kɛ ani ka dugawu don kɛ. An ye mun sɔrɔ o la ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Assalamu alaikum warahmatullah. Hamina caman an bɛna ye misiri kura nin kɔnɔ yan. So minnu Ala ka so de don. Bɛɛ de bɛ taa lɔ min bɛ kɛ degun, min bɛ kɛ tɔɔrɔ, min bɛ kɛ laka sunɔgɔ ka sɛgɛn. A fɔ yɔrɔ le ye yan ye, a fɔ waati de fana ye bi fana tuguni. So do fara Ala ka so kan o kɛnɛ kan. An b'a ɲini Ala subhanahu wa taala fɛ. An ka hamina minnu n'an sigi mɛna yan. Ala k'a to n'an bɔra yan an ka taa dɔ wɛrɛ fɔ Ala ɲɛ min n'o hami kelen tɛ kelen ye. آمين. وسبي الله سبحانه وتعالى يا ربي على مكرين. آمين. نقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن ودع عنا ما كان في تلاوته من السعي والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلت أو شك أو ريب أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو دغام بغير مدام ذان بغير بيان أو مد أو تشديد أو حمزة أو جزم أو بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلحاد. واغفر لنا يا ربنا يا سيدنا يا مولانا لا تؤاخذنا وارزقنا فضل قراء من قرأ مؤديا حقه مع الأداء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسهل والشرة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا يوم قبل المنايا ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسل. آمنا من عذاب القبر مصاب منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث اقرأ أكبر من النار ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسجل ميزاننا بالحسنة وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وتر الجنان وارزقنا سوار سيدنا محمد عليه السلام وأكرمنا بلقائك يا ديان. سيد عالم بك التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. آتنا
جميع ما سألنا به في سر العنان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وباركنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وأنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وآفنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر منزا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين الناس هجرا وحجابا وبيننا وبين الأسقام سترا وحجابا وبيننا وبين الشماتة الأعداء سترا وحجابا وبيننا وبين الفقر سترا وحجابا وبيننا وبين ضيق القبر سترا وحجابا وبيننا وبين سكرات الموت سترا وحجابا وبيننا وبين الصراط سترا وحجابا وإلى الخير كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النار بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة السلامة وبكل جزء جزاء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالساء ثوابا وبالجيم جمالا وبالعاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفة وبالسين سنا وبالشين الشفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالضاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غنى وبالفاء فلاح وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعدة وبالنور نورا وبالواو وصلة وبالآي هداية وباللام الألف إطلاقا وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله طاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح الصحابة رضي الله عنهم أجمعين وإلى جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا وشيخنا خاصة وإلى جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين آمنا وجميع السابق الخير منهم من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصرنا من نصر الدين واجعلنا من أنصار الدين واخذل من خذل المسلمين ولا تجعلنا ممن خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. baara in kuncɛra ni kuma galamani sɛmɛnen kɛnɛ in seriyabaga dɔw la a ye mun sɔrɔ ka seriyakaw na ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. ala bɛ se k'an sɔn misiri ɲuman na cogo min na ala sɔnna ka misiri sama ka d'an ma an b'ale fo k'a waleɲuman dɔn maa minnu kɛra sababu ɲuman ye an b'o fo k'a waleɲuman dɔn ala k'a ɲɔgɔnnaw caya misiri a ye nafa min don dugu nin kun maa minnu yɛrɛ bɔra o ka so ka na tuubi bi k'olu nana misiri nin yɛrɛ kanu kama ko ja ko silamɛya ka di a mɔgɔ ka ca dɛ cɛw b'a la musow b'a la o b'ala an b'ala fo k'a barika da ala k'a ɲɔgɔnnaw caya ala k'a ɲɔgɔnnaw caya maa o maa n'a nana an b'a ɲini ala fɛ o tuma na taga ni ka segi ɲuman ala k'a kɛ o ye o la an bɛ min ɲini ala fɛ dugu dɔw bɛ yen halisa u ma misiri ɲɔgɔnna sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka misiri ɲɔgɔnna nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye misiri seli de bɛ k'a kɔnɔ juma o juma m'a dɔn misiri a bɛna fa de jama de bɛ yen jama min fanga ka bon fo ka taa tɛmɛ dugu in ani misiri tun ka kan sigi ani misiri tun ka kan mɔgɔ minnu kɛra ni sababu ɲuman ye an ka dugawu b'o ye kosɛbɛ o la ala ka si ani kɛnɛya d'an ma ala ka si ani kɛnɛya d'an ma misiri dan ti misiri sara la walima min bɛ k'i to ali kaburu kɔnɔ ala bɛ sara sɛbɛn tɔgɔ la ka k'i n'a fɔ i bɛ diɲɛ na yan misiri b'a la dɛ seli de bɛ k'a kɔnɔ kɔrɔnɛ de b'o kala kɔnɔ o la kolankolon tɛ o la an b'ala fo k'a barika da maa minnu y'a sababu ɲuman i n'a fɔ e min yɛrɛ filɛ nin mikoro juru bɛ e bolo an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn hakɛto bɛ di kan sarala muhamadu. On est vraiment content, on est content, très très content, voilà, d'avoir vraiment une grande mosquée pour la première et la prière du vendredi. Franchement dit, on salue toutes les autorités et celui qui nous a donné donc nous a permis donc de construire la mosquée pour nous. Voilà, le chef Moustapha, voilà, qui est de Bamako, voilà, qui est venu nous aider vraiment. On est content, très très content donc d'avoir donc la mosquée. Voilà, je salue tout le monde. Voilà. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi wajulu kɛnɛ la baara daminɛw la an tun y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ k'an bɛ sokurabakaw fɛ an fa ani an karamɔgɔ Mustafa Sanogo a kɛra sababu ɲuman ye ka misiri belebele dayɛlɛ k'a di sokurabakaw ma an kun b'o de kɛnɛ kan an b'a fɔ ala k'a kɛ baraji ye k'a di an karamɔgɔ ma Mustafa Sanogo ala ka ni misiri dayɛlɛli caya ya rabbi ala ko k'a ka ala bonya kosɔn sɔli ala Muhammad wa haza salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shukran lakum. Tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tieme